Alamisa décembre kalo tile 11 san 2025 aw bisimila Maliba TV 1 kunnafoni sentelimaw kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛ la ministre min ka ca ɲɛsinlen bɛn sabatili ma général de corps d'armée Ismaël Wage ale ye cikan kura cari n'a y'a jira k'a fɔ ko a ye baaraɲɔgɔnya gulo ani maaba fila ni ɲɔgɔn cɛ n'o bɛ tali kɛ Mohamed Ousmane Ag Mohamedou ni Abdul Majid Ag Mohamed Ahmed di Nasser Ansari ma. Ka sababuya kɛ ko u ye wale dɔ ta kumakan cɛjugu yɛrɛ o kumakan ninnu kɔnɔ min na o bɛ se ka dankari kɛ bɛn ni keleya sabatili yɛrɛ makankali la an ka jamana kɔnɔ ka fara kan fɛnɛ ko maa kofɔlen fila minnu tɔgɔ fɔlen filɛ nin k'u jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ camancɛ fanga yɛrɛ dɛmɛli la ani kɔrɔnfɛn fan fɛ bɛn ni keleya sabatili la o latigɛ ninnu cɛrila kunun ko décembre kalo tile 10 san 2025. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an ka faama Golomasiri Tabaw y'a jira k'a fɔ ko u ka kurutu n'u ka hakili jagabɔ n'u ka fɛɛrɛw bilali sen kan k'u sera ka lakana sabati Sikaso mara kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛn ma Luluni kɔnɔ ni waati tɛmɛni lakanabaliya kun ɲɔ ɲɛlen don ye kosɛbɛ. O y'a jira k'a fɔ ko lakanabaliya ɲɔ ɲɛlen nin ko in sababu la k'o de la k'u ye wulikajɔ fanga bonya kosɛbɛ min b'a to jamana kɔnɔdenw bɛ se ka lafiya u sigiyɔrɔ la cogo min na ka fara kan fɛnɛ ko lakana sabatili Luluni kɔnɔ k'a sera ka san sɔrɔ ni jamana kɔnɔdenw yɛrɛ ka dɛmɛ de ye ka ɲɛsin u ma ka jatigɛ wale tigilamɔgɔw kɛlɛ ni u ko k'u bɛ wele bila jamana kɔnɔdenw ma halisa u ka dɔ fara ni wale ninnu kan min b'a to jatigɛ wale tigilamɔgɔ ninnu bɛ se k'u kɛlɛ halisa ka taa fɛ. Kɔkan kibaruyaw dakun na an m'an sɛnsɛn ka don Benin kɔnɔ lieutenant colonel Pascal Tigiri n'ale tun bɛ fɛ ka kafojaso kɛ Patrice Talon na a jirala k'a fɔ ko nin y'a tile 3 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko ye ale tununnen u ka jamana kɔnɔ nka u ka sɛgɛsɛgɛli n'u ka hakili jagabɔw nasira fɛ k'a bɛ komi i n'a fɔ a kɛlen n'u ka kuma dogo sous région dɔ kɔnɔ an bɛ waati min na i ko sisan ko wulikajɔw bɛ sen na yaasa u ka se ka t'u bolo da ko in kisɛ kan. An m'a datugu ni République démocratique du Congo ye a jirala k'a fɔ kunun ko araba décembre kalo tile 10 san 2025 ko kafojaso kɛra u ka cité portuaire la rebelliw fɛ ni RDC ɲɛmaw y'a jira k'a fɔ ko u kɛlen n'u ka sɔmi ta Rwanda ma n'a sɔrɔ olu de tɛ ka rebelle ninnu senkɔrɔma tinti u ka nin walijugu ninnu na. An ni manaw ni ne aw garisɛgɛ aw ka kunnafoni sentelimaw sɔrɔli la Maliba TV 1 jabaranso kan aw k'an bɛ don wɛrɛ ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na.